Ni kunnafoni ye ka da Mali silama bɛɛ lajɛlen tulo kan silamaya sankura o daminɛna ka sanga n'o ye Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ani Maître Muntaka Tall ka tɛgɛdi ɲɔgɔn kɔnɔ u kɛn bɛ ka wele bila silama bɛɛ lajɛlen mɔ ka sanbɛ foli kɛnɛ belebele sigi sen kan ka bɛn ni silamaya sankura a kalo fɔlɔ tile kɔnɔntɔnnan ye Muharamu kalo tile kɔnɔntɔn an b'a san 1447 na sebere dodo n'o bɛ bɛn Nazarasa juillet kalo tile 5 mɔ Centre international de conférence de Bamako CICB la a salle de presse kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛgɛ ɲɛta 10 heures bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen salle de presse kɔnɔ wele bila an ka jamana diinɛ ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen mɔ silama bɛɛ lajɛlen wele bɛ an ka jɛ ka taa nin sanbɛ kɛnɛba ɲɛnamaya ka duwawu don ɲɔgɔn ye sa hɛrɛ Ala bɛ se k'o suuru an ka jamana ka cogo min silamaya sankura sanbɛ foli ni nin y'a ta ko filanan ye Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ani Maître Muntaka Tall ka tɛgɛdi ɲɔgɔn kɔnɔ Mali silama bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Ala k'a don jira an na.